kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye araba ye marisi kalo tile 20 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Kulu min bɛ n'an k'a ma commission des lois constitutionnelles, de la législation et de la justice, des droits de l'homme ani an ka jamana cakɛyɔrɔbaw baaraɲɔgɔnya u ni MINUSMA u ni ɲɔgɔn cɛ ani institut néerlandais mun ɲɛsin bɛ jɛmu fanga ma ntɛnɛndonya tɛmɛlen u ye kalanbolo kɛnɛ sigi. Dɔnnibagaw ɲininaw tɔgɔla bulonba maison de la presse bidonya in na u ye kalanbolo kɛnɛ sigi a bɛ tile kelen kalan kofɔ yaasa dɔnnibagaw ɲininaw u ma 30 bɔɲango u se ka faamuyali sɔrɔ régime d'assistance médicale RAMED la cogo min na ani agence nationale d'assistance médicale ANAM o ka baarabolow la a labɛnna CCDP n'o ye cadre de concertation des directeurs de publication ye ani ANAM ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnya. Kɛn yɛrɛ cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'an k'a ma ONG AFAD ale ye kalanbolo dayɛlɛ kunungo mun n'a bɛna waleya marisi kalo tile 19 tile 21 maison des jeunes la a bɛ bila baarabolo kɔnɔ n'o ye ka marabolo ɲuman ko o sinsin ani jamanadenw u da bɛ se ka don u ka nagakɔrɔ maraw olu kɔnɔna na cogo min na u ka sigidaw ka ɲɛta komini fɔlɔ filanan sabanan Bamakɔ yan. Baaraɲɔgɔnya ani FAMOK ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɔrɔmɔɲɔbɔ bɛ ka kɛ ambassade de Danemark fɛ Mali la. Dɔnnibagaw la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walanwalan aw ye sisan daanin na. Aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan. Commission des lois constitutionnelles, de la législation, de la justice, des droits de l'homme ani jamana cakɛyɔrɔbaw baaraɲɔgɔnya u ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ ani institut néerlandais mun ɲɛsin bɛ jɛmu fanga u jidili ma ntɛnɛndonya tɛmɛlen u ye kalanbolo kɛnɛ sigi mun kɛra yaasa adamadenya hakɛw makarancogo u se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min na jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu olu kan ka sariyabolow ɲɛdɔn cogo minnu na u kan ka sira minnu taama a laɲini tun ye o de ye wa jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu olu de da donna nin ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ u se ka baarabolo minnu bɛ sariyabolo siratigɛ fɛ u se ka bɛnkan sɔrɔ o la cogo min na tile 2 bɔɲango maa 80 bɔɲango olu de sen donna a baarakow la MINUSMA ka nɔbilama n'o ye Joan Adamson ye ale ko sariyabolo minnu bɛ adamadenya hakɛw tangali kama k'u nafa ka bon kosɛbɛ u kan ka ɲini ka dɔn jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu fɛ u se k'u ka baaraw kɛ nɔgɔya la cogo min na i n'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min bɛ yan bɛn ani kelenɲɔgɔnya ni fara ɲɔgɔn kan n'o ye charte nationale pour la paix l'unité et la réconciliation u bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na. Dɔnnibagaw ɲininaw tɔgɔla bulonba maison de la presse a ye ɲɔgɔn lajɛ bisimila bi donya in na tile kelen kalanbolo a tun bɛ o kofɔ a labɛnna cadre de concertation des directeurs de publication olu de fɛ n'o ye CCDP ye baaraɲɔgɔnya u ni agence nationale d'assistance médicale ANAM ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲinina maa 30 ma u bɛ se ka nin baarabolo ninnu faamu cogo minnu na o de kosɔn a ko daminɛ la maa min ye laseli kɛ n'o ye Mohamed Ba ye ale ko régime d'assurance médicale RAMED bakuruba fɔla ko nin kɔni ye fɛɛrɛ de sigilen ye yaasa maaw bɛ se ka lakana cogo min na furakɛli ka ta ka ɲɛsin ma fu maa jumɛn ko don maa minnu ni sɔrɔbolo t'u ye se t'u ye dabali t'u ye n'a bɛ f'olu ma indigents ani maa minnu bɛ ni dɛmɛdonɲɔgɔnya kan ka taga ɲɛsin olu ma joona yaasa u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na u ni ka kisi Mohamed Ba ko RAMED a sigira sen kan ni sariyabolo ye 09 030 27 juillet 2009 ka tila k'a bayɛlɛma 2016 05 du 30 décembre 2016. RAMED ye faso ka politiki dɔ de ye faso y'a bila sen kan o politiki in tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'a lajɛ jamana kɔnɔ bi AMO bɛ jamana kɔnɔ mutualité bɛ jamana kɔnɔ AMO la wulila fonctionnaire kama mutualité la wulila bolola baarakɛlaw kama maintenant mɔgɔ minnu tɛ nin si la olu bɛ to tan wa donc o esprit de nana ni RAMED ye mɔgɔ minnu se t'u ye dabali t'u ye n'an k'u ma ko fantan kule kule se t'a ye dabali t'a ye dɛmɛbaga t'a la gouvernement y'a lajɛ k'a fɔ o mɔgɔ ninnu an ko Mali yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana ye ɲɔgɔn nadon jamana don n'a fɔra o mɔgɔw bɛ yen il y a aucune couverture sociale mun bɛ se k'u ta en charge donc RAMED créé la k'o mɔgɔw de ta o mɔgɔw bɛ ta cogo di o mɔgɔw yɛrɛ de kan ka wuli ka s'u ka sigida mairie la olu yɛrɛ bɛ se ka wuli dugutigiw bɛ se ka taga n'u ye chef de quartier bɛ se ka taga n'u ye et puis mɔgɔ ɲɛnama fɛn o fɛn bɛ quartier kɔnɔ mun b'a kalama o bɛ se ka t'u kɔfɔ mairie la n'u taara mairie la mairie bɛ an sɛgɛsɛgɛli de kɛ
mun b'a yira k'a fɔ karimasina dɛsɛbagatɔ don parce que an bɛɛ b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ sɛgɛn an bɛɛ ye fantan ye mais an ka fisa ni ɲɔgɔn ye an kan bɛ mɔgɔw de ma mɔgɔ minnu hali tile kɔnɔ domoli k'a sɔrɔ u yɛrɛ ma problème de don donc an kan b'o mɔgɔw de ma maintenant ni sɛgɛsɛgɛli y'a yira k'a fɔ ko dɛsɛbagatɔw don mairie bɛ papier dɔ d'u ma n'an k'o ma ko dɛsɛbagatɔ sɛbɛn a bɛ fɔ de ma ko certificat d'indigence n'o sɛbɛn de bɛ taga ANAM la u bɛ immatriculer o sɛbɛn u b'u ka wolo sɛbɛn fara kan u bɛ sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn fara kan u b'u ka sigiyɔrɔ sɛbɛn n'an k'o ma certificat de résidence o fana bɛ fara kan n'o de bɛ taga ANAM la immatriculation na ni immatriculation kɛra récépissé bɛ d'u ma pour que u ka furakɛli ka kɛ Mali dɔgɔtɔrɔso bɛɛ la. A ko dɛsɛbagatɔw kɛrɛfɛ a bɛ dɛmɛ don maa wɛrɛw ma o ye jumɛnw ye? Olu ye mɔgɔ minnu bɛ kaso bonbaw la ani mɔgɔ minnu bɛ pouponnière la par exemple den fililen minnu bɛ pouponnière la ani kasoladenw. Mohamed Bako ko dɔ ka fara u ka wari sɔrɔta kan ANAM kɔnɔna na yaasa fɛn min ye indigents n'o ye se tɛ maa minnu ye dabalitu ye olu fanga bonya kojugu u cɛya kojugu u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na ani maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya olu sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la n'u joginna olu fana bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na ani latigɛ yɛrɛ kɔlɔlɔ o ye minnu sɔrɔ olu fana bɛ se ka furakɛ cogo min na. Coordinateur CCDP o tɔgɔ la Abubakar Banizan ale ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɔnnibaaw ɲininaw ka se k'u ka laseli kɛ a kɛcogo ɲuman na ANAM ani RAMED lahalayaw kan. A laɲini ye pour que kunnafonidilaw minnu bɛ kunnafoni cari u ka se ka information ɲɛnama sɔrɔ kunnafoni ɲɛnama sɔrɔ ANAM kan ani RAMED kan. RAMED ye fɛn min ye an m'o ɲɔgɔnna de don mais an m'o ɲɔgɔnna mun don a ɲɛsinnen bɛ dɛsɛbagatɔw de ma sentanw. An ka laɲini mun ye vraiment an ka partenaires sɔrɔ kuma bɛɛ pour que thème d'actualité minnu bɛ yen fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ que mɔgɔw t'a faamuya que journalistes t'a faamuya an ka se ka faamaw sɔrɔ minnu bɛ an dɛmɛ pour que ka se ka olu la ɲɔgɔn ye ninnu organiser kuma caman o kɔni de y'an ka laɲini ye. Fatumata Bintu Tunkara fasiri sɛbɛn wagadu o tɔgɔ la ale yera kalanbolo in kɛnɛ kan a nisɔndiyara. Nafaba de sɔrɔla a kɔnɔna la parce que fɛn caman caman tun bɛ yen nɔ mɔgɔw tun t'o kalama journalistes yɛrɛ fana tun t'o kalama ANAM kɔnɔna la mais journée in kɔnɔna la an bɔra fɛn baden de kalama ANAM ye min ye ANAM ka baara ye min ye u ka laɲini ye min ye pour que maliyɛn minnu bɛ yen nɔ n'u se t'u ye u bɛ se ka don dɛmɛ ma u ma cogo min na journée in vraiment an y'a ye k'a fɔ a nafa yera et puis kun b'a la fana quoi fɛn minnu bɔra ka kɛ an ye faamuyali caman sɔrɔ a la. Ni tile kelen kalanbolo min filɛ ka kunnafoni di kɛ RAMED ani ANAM u ka lahalayaw la nin kɔni n'a to maa minnu bɛ yen ni se t'u ye dabalitu ye u k'u ta fan dɔn u k'a dɔn k'a fɔ kalifa yɔrɔ b'u la u bɛ se ka furakɛ yɔrɔ min na fu yaasa niw olu bɛ se ka kisi cogo min na. Kɛn yɛrɛ ye cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'an k'a ma ONG AFAD ale ye tile saba kalanbolo a ye o dayɛlɛ Maison des Jeunes o kɔnɔna na u ka baarabolo kɔnɔna na n'u ko ma ko baarabolo ka marabolo ɲuman jidi sigida ma olu da bɛ se ka don marabolo ɲuman sabatilen na cogo min na commune fɔlɔ filanan ani sabanan o kɔnɔna na Bamakɔ yan nin baarabolo in a bangera baaraɲɔgɔnya kɔnɔna na AFAD ani Fonds d'appui moteur de changement FAMOC bakuruba fɔla u ka hukumu kɔnɔna de la a wari bɔ o bɛ ka kɛ ambassade de Danemark fɛ Mali la yan laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ko a bɛ se ka jo cogo min na k'a dɔn k'a fɔ k'u sen kan ka don u ka sigidaw olu mara ɲɛnabɔli la ani maracogo ɲuman o jidili la laɲini ye o de ye baarabolo waleyaba ONG AFAD o kɔnɔna na Ibrahima Kulibali a ye ɲɛfɔli kɛ. ONG AFAD ye nin tile saba kalan kɛ leadership kan leadership n'an bɛ se ka k'o ye jama ɲɛmaa kan ka taabolo jumɛn ta pour que ka jɛkulu k'a bilasira sira min b'a kɛ a bɛ taa ni ɲɛtaa bolodali ye sira min b'a kɛ a bɛ se k'i sen don commune kɔnɔ baara la commune la baaracogo cɛɲi na parce que an ye jateminɛ kɛ bi n'i ko commune ka baara ni muso denmisɛnw jeunes muso b'o la cɛ b'o la n'olu sen tɛ a la commune ka développement commune ka ɲɛtaa a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ n'o de ye jateminɛ kɛ bi an b'a dɔn an ka funankɛninw an caman sigilen bɛ kɛrɛfɛ an fɔ a commune baara in nin ye maire kungo ye ne kungo tɛ alors k'o dun tɛ an bɛɛ de kungo ye commune baara ye mais n'i ye jateminɛ fana i b'a sɔrɔ funankɛnin caman bɛ yen u t'a dɔn u ka kan k'u sen don a la cogo min u t'a dɔn ko taabolo b'olu bolo u t'a dɔn k'olu bɛ se ka yɛlɛma don commune baaracogo ɲuman na donc AFAD ye nin tile saba baara laɲini kɛ an bɛ se cogo min na ka na k'u lafaamuya k'a fɔ u fana ye commune kɔnɔ den u fana ka kan k'u sen don baara la u fana ka kan k'u ka jɛmɛ ɲɛmɔgɔya an'u ka jɛkuludenya u ka kan k'a labaara cogo min na ka ɲɛ pour que commune ɲɛtaa bɛ sabati cogo min na an bɛ k'o taabolo de don funankɛninw kɔrɔ n'an b'a fɔ o ma jeunes cɛ b'o la muso b'o la nin tile saba kalan in kɔnɔ. Kalanbolo dira maa min fɛ kalanfa n'o ye Falaye Dunbiya ye Falaye Dunbiya ko ɲɛminɛya taabolo de b'a la.
leadership o tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛmaya tɔbɔtɔbɔko ɲuman o de leadership ye. jɔn ye leader ye sisan ɲɛminɛ. leader o ye mɔgɔ mɔgɔ i bɛ baara la n'i bɛ a baara kɛ ni hakilisigi ye i b'a kɛ ni ɲamaya hakili ye i b'a kɛ ni wasa ye i b'a kɛ ni ko ɲɛɲini min bɛ se k'a to i b'i jɔyɔrɔ fa i bɛ bonya sɔrɔ i jɔyɔrɔ kɔnɔ i b'i jɔyɔrɔ i b'a to mɔgɔw bɛ tɛmɛ a sira fɛ ni sira ɲuman ye. n'i y'a faamu an bɛɛ bɛ se ka kɛ leader ye. an bɛɛ kelen kelenna bɛɛ bɛ se ka kɛ leader ye i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ baara la i bɛ se k'o leaderiya sɔrɔ sango i yɛrɛ ka da la k'a fɔ i bilara baara min na i bilala la parce que a baara bɛ don groupe ka baara kɔnɔ a bɛ don tɔn ka baara kɔnɔ a bɛ don entreprise ka baara kɔnɔ a bɛ don société ka baara kɔnɔ société o groupe o organisation o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fo baarakɛla kelen kelen bɛɛ ka jɔyɔrɔ fa wasa la. Amadu Yoro Sidibe ale ye AFAD ka ko ɲɛnabɔbaa ye laselikɛla commune sabanan o kɔnɔna na ale sen donna kalanbolo in sɔrɔli la a y'a ka nisɔndiya dangɛnɛmaya. Ne faamuyali mun sɔrɔ kan ne y'a ye k'a fɔ ɲɛminɛya baara in ja an denmisɛnninw yɛrɛ de bɛ se ka ɲɛminɛya baara in kɛ ne y'a faamuya k'a fɔ ɲɛminɛya baara in an kana fɔ ko nin ye ɲɛmɔgɔw dɔrɔn ka ko ye an ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i b'i ka yɔrɔ la i bɛ ko min kunna n'i sera k'o kɛ ka ɲa ça veut dire que i ye ɲɛminɛya baara dɔ kɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baarabolo min filɛ nin ye n'o ye ka maracogo ɲuman k'o jidi ani ka sigida maaw da don u ka marabolo yakubayali la komini fɔlɔ filanan ani sabanan kɔnɔna na Bamakɔ yan a labɛnna ONG AFAD fɛ baaraɲɔgɔnya u ni Fond d'appui au moteur de changement FAMOC u ni ɲɔgɔn cɛ n'a waribɔ bɛ ka kɛ ambassade du Danemark fɛ Mali la yan. AFAD ale ka wulikajɔ o kɔnɔna na sa a ka baarabolo in a bɛ waleya quartier 4 de kɔnɔ commune kelen kelen kɔnɔ musow ani cɛw minnu si bɛ san 15 ka taa bila san 35 a bɛ olu ko fɔ. Sana écoliden ba caman n'olu taara fara kɛnɛya tigilamaw kan ka taama Aliger ale kɔnɔna na o bɛ Aligérie jamana fɔ kunungo ni o kɛra u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ yɛrɛ o san yɛlɛma ye ka taa fɔ tuguni ko jamana ɲɛmaa Abdelaziz Bouteflika u ka taama yɛrɛ ɲɛkɔrɔla na n'ale y'a fɔ ko a tɛna bɔ fanga la k'a na to yen ko cɛbɔ fanga ko ka dayɛlɛ k'u ma jɛ ni o ye k'a ka fanga bila. Ni ne bɛ dansigi bi la selu la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lasa balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔnɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔn na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajo kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal bambara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal bambara k'ale laseli ban a n'a ka kunnafoni jatara tɔ n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma. Maraka faama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.